K'a fɔ kunnasinigo MINUSMA ka convoi dɔn o attaquera Kona mɔgɔ caman b'a la ka ɲininkali kɛ k'a fɔ ko an kɔni kun ko ko MINUSMA k'a ka minɛnw cɛli k'a ni an ka faamaw ni finitigiw de kan ka kɛ mais ni attaque in sera ka kɛ cogo di e hakilina ye jumɛn ye attaque in kan i b'a dɔn ni Mali ka duwawu an'an ka sarakaw olu de bɛ ka jaabi ta c'est-à-dire u ye MINUSMA ka convoi min attaqué i b'a ye convoi in a tun bɛ ka bɔ Kɔna k'i kunda Sévaré kan de Sévaré u bɛ n'ale Bamako donc o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ normalement ni convoyeur n'a bɛ bɔ de 1 u kan k'u sara Mali armée la de 2 u kan ka escorte demander sarasi kɛlɛkɛcɛ jolenw ka bila u kɔ min b'a to ni banbanci ninnu nana k'u bɛ dankari u la sarasi minnu bɛ se ka olu kunbɛn i b'a ye bi actuellement bɛɛ b'a dɔn l'armée malienne est en mesure drone minnu b'an bolo force spéciale minnu b'an bolo bi capacité ni moyen bɛɛ bɛ Mali armée bolo ka MINUSMA k'a sécuriser ni hakili b'a la wagati min na a bɛ fɔ coopération Barkhane k'a banna Mali kɔnɔna la n ko MINUSMA kasira ko ni Faransi taara k'ale b'a kɛ kɛcogo jumɛn na armée malienne ko k'ale b'a ɲɛji cɛ k'a k'i ɲɛji cɛ k'a kana kasi ko k'a sababu kɛ ko kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn n'a mago b'a la ni Faransi kun bɛ k'o mago ɲɛ a ye ko Mali armée bɛ se ka o kɛlɛkɛminɛn bɛɛ bila a ka bolo kan n'u mago bɛ drone TBD de la u ka convoi k'a escorter Mali fantan 4 Mali b'a bila u ka bolo kan n'u mago bɛ Albatros de la k'u ka convoi escorter Mali b'a bɛɛ bila u ka bolo kan n'u mago bɛ Super Tucano k'u ka convoi escorter ni hélicoptère de fana ka d'u ye ou bien n'u bɛ fɛ an ka force spéciale bureau rouge ka se ACB ka unité ma u k'a ɲɛfɔ mais i b'a dɔn en réalité a tɛ MINUSMA arranger parce que bi Mali armée kɛlen bɛ ka offensive dɔ de daminɛ parce que i b'a dɔn ko in kun fo an ka segin kɔ dɔɔnin quoi pour que a kun ka se ka dɔn bi Mali armée ye offensive dɔ daminɛ offensive min n'a ka kan ka taa kun cɛ fo Kidal kɔnɔna la an ka armée ani terroristes u ye masara an ka sɔ kɛ ta la yɔrɔ caman na notamment ANEFIS an tɛ n dogo i la ANEFIS janjo ma diya dɛ terroriste min sara a ka ca cɛ 1000 ani kɔ ye min sara SEMA ka kɛlɛkɛcɛdenw na filiyabatɔ de cayara Kidal an bɛ wagati min na donc an bɛ wagati min na i b'a ye k'a fɔ les terroristes ils sont en manque de munitions les terroristes ils sont en manque de carburant les terroristes ils sont en manque de nourriture bi SEMA mɔgɔw i bɛ taa sɔrɔ 17 b'u bolo mais bali t'a la i bɛ taa sɔrɔ véhicule blindé dɔw bɛ u bolo mais obi tɛ a kɔnɔna la i b'a sɔrɔ u ka kɛlɛkɛcɛ baden de bɛ bi u banalen don fura t'u bolo k'a d'u ma i b'a ye k'a fɔ MINUSMA ale tɛ se k'i sara armée malienne na o parce que ni armée malienne n'a y'i sara la ni convoi in kun kan ka taa minɛn min di terroristes ma armée tun bɛ bɔ a kalama o a minɛn kun tɛ se ka di o bon problème kɛra mun de ye MINUSMA ni SEMA mɔgɔw o ye terroristes ye u fɔra ɲɔgɔn kɔ de u ma ɲɔgɔn faamu de Mali ka saraka n'a ka duwawu de jaabira o yɔrɔ la u ma ɲɔgɔn faamu cogo jumɛn na n bɛna o de expliquer ye i b'a ye k'a fɔ convoi min n'a destinera est-ce qu'il y'a faamu k'a kan ka na Sévaré a kun kan ka na heure min na i b'a ye k'a fɔ convoi ma na o heure la o donc olu kun sigilen b'a kan ko armée malienne ka convoi dɔ de kun bɛ na o heure la 22 heures donc ni armée malienne ka o convoi kun kan ka na 22 heures o heure la i b'a ye k'a fɔ déjà terroristes u dalen bɛ tu la ka embuscade de da armée malienne ye donc olu ma se k'a faamu sufɛla la ka véhicule jɛman o ni sɛbɛnnen b'a kan o ni sɛbɛnnen t'a kan an kana ɲɔgɔn nɛgɛ o bɔ dɔ man di dɛ parce que ni kɛlɛ dun bɛ kɛ ni dun bɛ convoi attaquer i bɛ obli ci à des distances de 2 à 3 kilomètres donc i b'a ye ni convoi min kun bɛ ka na terroriste mɔgɔ ninnu u ma jateminɛ k'a b'u kɔnɔ ko armée malienne ka convoi de don quoi donc u ye convoi in attaqué ka convoi in détruire alors que ni convoi ni ne kun taatɔ don ka kɛlɛkɛminɛnw di u ma ni convoi kun destinélen de don a tɔgɔ 17 bali obus bal est-ce qu'il y'a faamu a tɔgɔ infirmerie fɛn minnu bɛ kɛ ka pharmacie fɛn minnu bɛ kɛ ka adamadenw soigner couverture birifini ale ni moto ka taa di terroristes ma k'u tɔ renforcer convoi kun destinélen bɛ o de kama mais u yɛrɛ bolo kɛra u yɛrɛ kala ye i b'a ye u ye convoi min détruit terroristes y'a détruit pensant que est-ce qu'il y'a faamu ko armée malienne ka convoi de don alors que armée malienne bi an bɛ wagati min na i b'a ye k'a fɔ armée malienne bɛ itinéraire de changer quoi i b'a dɔn an ka stratégie la bi n bɛna révélation min k'i ye i sigilen bɛ k'an kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ Choguel Youmana n'i hakili la k'an bɛ
bɛ tourner n'i sigi kan kɔnɔ tournant la Kapo i b'a sɔrɔ k'a fɔ an tɛ tourner dɛ on va tout droit donc a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'an bɛ tɛmɛ sira o sira la nin wagati ye armée bɛ k'a ka sira bɛɛ bila a bɛ ka sira changer donc armée ye sira changer nin don a ma tɛmɛ u kun kɛlen bɛ ka air kofɔlen min fɔ donc MINUSMA ka convoi min kun natɔ don i b'a ye en cours de route u kun kan ka terroriste waravitailler de ka kɛlɛkɛminɛnw ani bombe ani armement ko caman d'u ma u ka se k'a don u ka fusil kɔnɔna la bon ala de nana kɛ ils se sont trompés de cible. À 2 à 3 kilomètres. Et non, il y a que. Oui, Obi Wili d'abord, MINUSMA a trop convoi nous là. Il y a convoi clé. Caisse de cargaison, mino, grenado, mine antipersonnel où il y a des détruits. Et ma ya sisi ma sega joa. Asisi sega joa parce que obi ni bombe ni explosif, ani liquide inflammable badé nebe. Donc à kera orom na dro iba déflagration willade. Ibe ikume sisi fo kabanogo la. Donc mina fefe kunka nga dadi jijugu ma. Jugu yere ou ka mina be détruit en me wakati mina. Parce que iba e ka fo ni akli be MINUSMA ka résolution na. Ou maintenant on va demander l'armée malienne fait qu'on a autonomie d'ordre ou ma. Est-ce qu'il y a pas? Armée qu'on n'a pas beau à Sarana, n'a pas beau à Sarana. On m'a oublié à Sarana armée malienne. Malika a enquête de demander à me voir timina. Ni quoi un kera conjoint là. Pourquoi est-ce qu'il y a pas? On va convoi déplacer un convoi de telle ampleur. Surtout souvent la fait sans escorte au d'abord à Bourekama. Il va y avoir nous ne venons ni mine nous yon est-ce qu'il y a pas que vous denga dit terroristes ou ka mine placé mais bi Mali armée be ka bara minga am stratégie mina non ten do la en stratégie wa ka green terroriste wa ka giru cerveau ma me wakati mina o stratégie là il va ka fo ni akli bala ni clé saba en konna la ko do kera amade ko malien na et en quelque fils mina akume terroriste nous kun kono kanga kamna le convoi de wuli ka bo gaw kan kunda Tessalit kan kunda Aguelok ka ku yo de calculer o kelen o calculer u tara dingaw de tigɛ ka dingaw senga bini kalakala da kanu est ce qu'il y a bon ka cɛw bila tu la ka cɛ dɔw masquer ka cɛncɛn da olu kan k'u sigi ka armée malienne kɔnɔ ka yɔrɔ bɛɛ kɛ mini ka bɔ Anefis ka taa Tessalit an tɛ ndogola o ye mine placé dɛ u ye dingɛ baden de tigɛ k'a bila yen a dabɔ ko an ka véhicule ka tomber minnu kan an ka véhicule ka bi dingɛw kan pendant que u bɛ ka dingɛ sen u bɛ ka dingɛ ninnu tigɛ u bɛ ka cɛw positionner kuluwo ni kulu kɛrɛfɛdaw la ka mɛ min f'i ye est ce que i y'a faamu an ka drone y'u repérer an ka état major sigilen i b'a ye k'a fɔ cɛw bɛ yɛlɛ de la commandement na quoi centre de commandement na parce que u bɛ ka fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛ u ɲɛ b'a bɛɛ la o de la Mali ye baara kɛ a bɛ fɔ la plus grande opération aéroterrestre jamais réalisée nin wagati laban in na c'est-à-dire nous avons engagé ce qu'on appelle des avions C295 an y'o fila de engagé ani hélicoptère Mi-8 o den naani i bɛ C295 ninnu i bɛ olu ka baara dɔn wa a kelen o kelen a bɛ se ka taa ni cɛ 200 ye a kelen o kelen i b'a ye k'a fɔ char 2 char 3 bɛ se ka don a kɔnɔna la a kelen o kelen a bɛ se ka véhicule blindé 5 u bɛ se k'o ta pendant que sema mɔgɔw u sigilen bɛ k'a ɲini dugumala la mais Mali bɛ sanfɛ donc i b'a ye k'a fɔ o de senfɛ il y a 3 à 4 jours de cela Tessalit ni Aguelok kan sufɛla fɛ me bɔ min kalama an ka cɛw de bɛ ka parachuter cɛw bɛ ka larguer u bɛ ka cɛw bila an ka force spéciale n'an ka commando ninnu u bɛ ka jigin dɔɔni para la u bɛ ka jigin dɔɔni para la u ka cargaison bɛ ka jigin dugu bɛ jɛ ka taa ban wagati min na est ce que i y'a faamu ka kɛnɛ fara i b'a kalama ko Tchadien minnu tun bɛ Tessalit ni Aguelok kan na u tun siranna quoi parce que yanni u k'a dɔn a kɛr'u kɔnɔ ko terroristes y'u entouré de ko terroristes bɛ fɛ k'u attaquer donc u ja tigɛlenba u bɛ ka weleli kɛ Mali armée ko non k'u k'u hakili sigi k'olu de don parce que u nana na cogo min na a bonyana olu hakili ma armée malienne bɛ se ka na ni nacogo la ka sɔrɔ olu yɛrɛ ma bɔ a kalama k'u ye yɔrɔ encercler u ma bɔ a kalama donc i b'a ye k'a fɔ an ka cɛw donna an ka blindés donna à peu près plus de 3500 éléments o de répartira est ce qu'il y a faamu ni yɔrɔ fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ dɔ taara Tessalit dɔ taara Aguelok parce que an bɛna an sigi sisan on a décidé terroristes n'u b'a an kɔnɔ yɔrɔ min na u tɛ an ye nous allons procéder à des opérations aéroterrestres donc an ka cɛw donnen
i b'a ye k'a fɔ u taara position ta Tesalite u ko Tchadien minnu bɛ k'a ye da yɛlɛ u tɛ se ka kuma cɛ anw ka kan de don u ko ko yɔrɔ y'aw de ta ye o est-ce que y'a faamu ko mais ko min digir'u la min y'u tɔɔrɔ k'an k'an sara u la quoi anw ko ko bon anw y'an sara aw la n'a hakili b'a la anw jigi bɛ aw kan c'est vous qui êtes censé protéger l'armée malienne à Kidal aw kun kan ka armée malienne protéger Kidal aw m'o kɛ aw ye armée malienne livré u k'an ka véhicule la an ka fɛnw minɛ aw bɛ se k'a fɔ cogo jumɛn na a bɛ se k'an jalaki cogo jumɛn na ko accord bɛ an n'aw cɛ donc i b'a ye k'a fɔ en réalité kuma dama sɔrɔ Mali ye position ta parce que i b'a ye k'a fɔ n'a ye Tesalite an mana position ta u ka kan min bɛ an ma charge mais kuma dɔ fɛ hali ko min bɛ ka kɛ Faransi palais kɔnɔna la Élysée la an bɛ bɔ a kalama Mali ka satellite a bɛɛ turulen bɛ bi est ce que y'a faamu Tesalite à partir de Tesalite yɔrɔ o yɔrɔ ka d'an ye an b'a bɛɛ contrôler c'est à dire an sigilen fo États-Unis an b'a ye an sigilen fɛn o fɛn bɛ ka kɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔna la an sigilen an ɲɛ b'a la Algérie bɛ ka janfa min kɛ an ɲɛ b'a la Mauritanie bɛ ka janfa min kɛ an ɲɛ b'a la n tɛ n dogo la Tesalite a kan minɛli ni opération aéroterrestre la a digira sema mɔgɔw la a y'u tɔɔrɔ a digir'u la a y'u tɔɔrɔ yɛrɛ o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ a digikojuguw la u ka mɔgɔw bɔra ka marché kunun Kidal n'i bɔra a kalama u bɔra ka marché ko pourquoi MINUSMA y'a to armée malienne ko ka taa Tesalite minɛ ɲɛ bɛ Tesalite était trop stratégique parce que sema mɔgɔ a b'u kunna ko tant que a ma se yen k'an tɛ se ka don Kidal quoi donc an donnen u jigi karila an donnen u jigi tigɛra an donnen olu kun jigi b'a kan ko convoi bɛ se ka dogo toujours ka na ka bɔ Mauritanie à partir de Tesalite n'u ko k'u bɛ bɔ Mauritanie an sigilen an bɛ missile dɔ lawuli dɔrɔn k'u ka convoi détruire depuis la frontière mauritanienne i ɲɛ bɛ enjeu la Algérie tɛ se ka janfa kɛ tuguni quoi parce que i b'a ye k'a fɔ Algérie kun bɛ fɛɛrɛ kɛ k'u ladon mɔgɔ ninnu u bɛɛ ye mɔgɔ jɛmanw de ye u ni Algérie jɔn b'u bɔ dɔn ɲɔgɔn na est ce que y'a faamu donc i b'a ye u b'u ladon k'a kɛ i n'a fɔ u ka soldats donc u selen u b'u ka tenue b'u la quoi k'u bila kungokolon fantan naani bɛɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ o baara fana bɛna dabila en même temps la MINUSMA s'apprêtait est ce que y'a faamu MINUSMA kun bɛ labɛn na ka mun de kɛ i b'a ye k'a fɔ n'a kun fɔra ko k'an bɛ rétrocéder à la date indiquée grenade ni mine antipersonnel fɛn fɛn kun bɛ MINUSMA bolo u kun b'a a grenade n'a mine antipersonnel i b'a ye k'a fɔ u kun b'a bɛɛ di SEMA ma yanni Mali armée bɛ don i kun b'a ye u kun bɛna munition baden de di donc ko barila MINUSMA la ko barila SEMA la u bɛɛ dabali banna u jatigɛra bon an ka cɛ minnu ye nin position ta Tesalite ale ni Aguelhok i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ minnu ma tireur d'élite u sigilen surtout u bɛ position min na u bɛ sanfɛla de la sisan i natɔ ni e ko k'i bɛ n'o kama e bɛ bila o dugumala de la mɔgɔ dun tɛgɛ man di k'u bɔ ils peuvent tirer marifa minnu b'u bolo on appelle des snipers marifa minnu b'u bolo u bɛ se k'i kunkolo buru à plus de 5 kilomètres ka sɔrɔ i ma surunya u la i b'a kalama u ka particularité ye mun de ye marifa silencieux de b'u bolo quoi i b'a sɔrɔ aw cɛ duuru bɛ progression na u bɛ se ka cɛ saba jigin ka sɔrɔ fila ma bɔ a kalama donc o tireur d'élite ni kan protection dira olu ma c'est comme i ye béton de jɔ kan kɔnɔna la o kɔrɔ ye ko kan ko minɛ cogo t'a la quoi ka fara drone bɛ surveillance aérienne na ka fara est ce que y'a faamu hélicoptère bɛ patrouille la ka fara avion de chasse olu bɛ sankolo fantan naani bɛɛ la i b'a ye k'a fɔ vraiment an bɛ wagati min kɔnɔna la SEMA dɛsɛra bi SEMA mago bɛ kɛlɛkɛcɛ la SEMA mago bɛ munition na SEMA mago bɛ temps de la bi u mago bɛ temps na blessé minnu bɛ u bɛ soigner cogo jumɛn na o de la i b'a ye fɛn dɔ bɛ yen nin wagati n t'a dɔn n'a y'a jateminɛ phénomène dɔ bɛ ka kɛ a phénomène tɛ dɔwɛrɛ i b'a ye dɔw de bɛ ka bɔ kɛlɛ solen soforoku na ko ka négociation kɛ c'est à dire ne yɛrɛ kɔni bɛ n yɛrɛ ɲininka ne t'a dɔn vraiment hakilina min bɛ u la laɲini min bɛ u la o de la Choguel bɔra ka u jaabi nin wagati n t'a dɔn n'a intervention mɛn an y'a ka interview ye yɔrɔ a ka interview la a bɛ k'a yira ko jɔn de bɛ se k'a fɔ ko Mali ma dialoguer ni mɔgɔ ninnu ye ni banbaaci ninnu ye ko jɔn bɛ se k'a fɔ ko sigikafɔ ma kɛ ni ninnu ye ni hakili b'a la le Mali a investi a révélation importante dɔ kɛ nous avons investi plus de 500 milliards Kidal la 500 milliards imaginez anw de investi Kidal la pendant que projet bɛ ka exécuter i bɛ bɔ min kalama suko dugusɛjɛ cɛ damadɔ bɛ wuli dɔrɔn ka na projet mɔgɔw k'u minɛ u bɛ projet mobile u bɛ taa n'a bɛɛ ye projet matériel u b'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye est ce que o ye Mali nɔ ye
tellement que ATT dialoguera ni nunu ye fo an ko rebelle ɲɛmɔgɔ don o de ATT ka fanga bi IBK c'est-à-dire IBK kun tɛ kasi Mali armée ka saya la dɛ mais n'a kun fɔra ko problème dɔ ye famille ak intala sɔrɔ non c'est-à-dire cɛkɔrɔba kun bɛ se ka tile 2 kɛ a dalen don ɲɛji bolo bon e bɛ se k'o faamu cogo jumɛn na donc i b'a ye k'a fɔ o de la premier ministre y'a jira an bɛ wagati min na caman tɛ fɛ Kidal Mali k'i tɛgɛ d'a kan parce que n'an tɛgɛ da Kidal mais kuma dɔ f'i ye vraiment caman bɛ sɔn ka malo dɛ caman bɛ legu parce que gundo baden de bɛ Kidal la i b'a ye rebelles bɛ jamalaya o jamalaya la ils sont soutenus par certains politiciens et certains leaders religieux à wagati min na donc ni tɛgɛ dara Kidal kan a rebelles kɔnɔ tɛ mɔgɔ ka valise dɛ politicien fɛn fɛn kun b'u kɔkɔrɔ walahi u b'u bɛɛ tɔgɔ fɔ e ma o de la caman bɛ ka trembler non Mali man ka don an ka lajɛ an ka négociation kɛ an ka lajɛ an ka fɔ ka bɛn kɛ n'an taara est-ce qu'il y a fɔ n'an ye kɛlɛ kɛ maliyɛnw de bɛna sa et maliyɛn minnu sara gɛlɛya o tuma olu ye jɔn de ye o tuma olu tɛ maliyɛn yan an ka sarasi cɛden minnu sara o tuma olu tɛ maliyɛn yan hali kɔsa in na a tɔgɔ Gundam ani Bamba u y'an ka bateau attaquer min an ka mɔgɔ minnu sara o tuma olu tɛ maliyɛn yan ça veut dire que rebelles ni ka fisa terroristes ninnu ni ka fisa ni anw ni yan et kɛlɛ solen soforokun na maraba yasa dɔnkun bɛ tuguni donc Mali ye Kidal encerclé stratégiquement Mali ye Kidal encerclé tactiquement et techniquement parce que n'i y'a ta k'a lajɛ san Kidal entouré par les forces armées maliennes Anefis o bɛ duguma est-ce qu'il y'a faamu i bɛ bɔ Anefis ka taa Kidal Kidal est au milieu i bɛ tɛmɛ Kidal la ka taa Tessalit Aguelok karangada bɛɛ de sɔgɔlen min ka ɲi sema mɔgɔw ma sa u ka n'u ka arme di ka kɛ prisonnier de guerre donc n'u ye arme di ka kɛ prisonnier de guerre i b'a ye k'a fɔ o la ni minnu sen tɛ ko la minnu ka fagali man ca ɲinɛ bɛ se ka kɛ olu la mais cɛ o cɛ i nɔ bɛ ko la i bɛ juger de parce que an tɛna jɛ n'a ye tuguni u ka nin mɔgɔ kelen ninnu ta k'olu ka don Mali armée kɔnɔ u ka tila k'an janfa i n'a fɔ o ye min kɛ Badfar la donc an tɛna jɛ n'a ye donc an ka autorités an bɛ min f'u ye ka mise en garde ni Kidal situation ye réglé la armée reconstituée ko kuma an tɛ fɛ k'a mɛn an tulo la armée reconstituée ko tiɲɛ t'a la kabini a wagati an y'a dénoncé an filɛ nin ye o problème de kɔnɔ est-ce que i y'a faamu ok Songoye ɲininkali dɔ b'i bolo kan parce que mɔgɔ caman minnu ko minnu fɔ gansan est-ce qu'il b'a la ko minnu fɔ k'a fɔ ko fɛn ministre ka ani Mali ka minɛn minnu jenina kɔnɔ o don e ko o kun fɛ ka taa du terroristes ma mais terroristes filila k'u ci o tɛ yan est-ce que a dalilu b'i bolo merci mais nin kɔrɔ i bɔra ka nin kɔrɔfɔ min fɔ n ye c'est-à-dire Mali ani MINUSMA cɛla la quoi n b'a f'i ye kana dalilu ɲɛɲini quoi i sigi i b'a dɔn Mali kɛlen bɛ ka prévu de da ɲɔgɔn kan yɔrɔ ni hakili b'a la Songoye Media an y'u invité sisan ko ONU ka sigi la k'u kana an ka sigi ka fɔ kɛ ko dalilu b'an bolo aw de bɛ ka terroristes armés aw de bɛ ka terroristes fournir fɛn bɛ Mali bolo n bɛ min f'i ye dalilu tɛ quoi fɛn bɛ Mali bolo min tɛ prévu ye fɛn bɛ Mali bolo ni Mali y'a jira i b'a hali américains m'u méfier France fɛ collaboration na n'a hakili b'a la Syrie a yera ko France est-ce qu'il y'a faamu u ka entreprise ba dɔw n'a hakili b'a la a yera k'a fɔ k'olu ni terroristes bɛ ka baara kɛ wa k'u bɛ ka wari verser n t'a dɔn n'a hakili b'a la o prévu yera bon Mali kɛlen bɛ ka prévu baden de accumuler nin prévu n'a ɲɔgɔnw ko terroristes est-ce qu'il y'a faamu i b'a ye k'a fɔ ko a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ France ni MINUSMA de b'u armé donc k'an ka sigi kɛ mais problème ye mun de ye ni prévu ninnu n'i y'a étaler kɛlɛ in ma ban hali ni Kidal minɛla sisan i b'a dɔn enjeu jumɛn de bɛ yen o enjeu i b'a ye k'a fɔ u bɛna an harceler de droit de l'homme ko la u bɛna an harceler de est-ce qu'il y'a fɔ ko an ye violation kɛ k'an binna musow kan an t'u kɔn an tɛ kuma o an b'a to n'u tora ka nin kuma kɛ an bɛ to ka nin prévu ninnu labɔ dɔɔni dɔɔni de k'u lasiran ni m'i da de i ka fɛn b'an bolo est-ce qu'il y'a faamu n'an y'a bɔ diɲɛ bɛɛ bɛ ba i la diɲɛ c'est à dire diɲɛ jamana tɛ sɔn ka baara kɛ ni ye Mali kɛlen ni hakili b'a la k'a fɔ ko nin prévu ninnu b'aw bolo mais n k'o de kɛra sababu ye Burkina ja sira France o de kɛra sababu ye a ye Niger ja sira a jateminɛ général Abdramane Tiani nalen a m'a ɲini k'a gɛlɛya o a nana dɔrɔn est-ce qu'il y'a faamu a ko France k'a ka minɛn cɛ parce que a y'a dɔn k'a fɔ tant que France bɛ yen attaque tɛna dabila Niger territoire kan don o don mais bi an bɛ wagati min na Niger an t'a fɔ sécurité nana 100% mais terroristes kɛlɛli caman bɔra a la dɛ caman bɔra a la i ɲɛ bɛ MINUSMA de filɛ
ka denmisɛnninw k'u former min ninnu manipulation na kana siga a bɛɛ MINUSMA de kɔsa in na contingent allemand a tatɔ k'a b'a retirer i b'a dɔn a ka retrait la ko grenade 1000 ni kɔ k'ale t'o di Mali armée ma quoi ko ale b'a préféré ko ka grenade 1000 ni kɔ ko k'a détruire a détruire wa a ma détruire wa ala kelen de b'a dɔn est-ce qu'il y a bon donc bi i b'a ye k'a fɔ nin preuve qualité baden de bɛ qui nous prouve vraiment que MINUSMA de bɛ ka sema ka arme fourni ani terroristes hali n'i y'a ta k'a lajɛ bi sema ka fɛn ta i k'a lajɛ ils sont acculés i b'a dɔn n'i bɛ marifa ci sisan a kɛra cogo o cogo i kan ka approvisionner de bon u bɛ approvisionner accès jumɛn voie d'accès jumɛn na u bɛ approvisionner par exemple minɛn bɛ se ka bɔ Algérie minɛn bɛ se ka bɔ Mauritanie est-ce qu'il y a faamu bon Niger yɔrɔ a tɛ si la sisan k'u bɛ taa yen parce que olu ye Mali ka allié bon bi Mali y'a ka armement fanba n'a ka satellite fanba ka braquer Mali ni Algérie frontière la ka braquer Mali ani Mauritanie frontière la i b'a ye an y'an ka satellite fanba braquer u tɛ se ka don donc ils sont maintenant à court de munitions munition ko problème b'u la i m'a ye u taara bi an ka batfar élément ninnu kan parce que u mago bɛ caisse de munitions na u mago bɛ armement dɔɔni na ani u mago bɛ temps na quoi parce que n'i ka mɔgɔ bana la il te faut un certain nombre de temps pour que k'u tigilamɔgɔw ka u soigner u mago bɛ est-ce qu'il y a faamu a tɔgɔ minɛn ni fɛn minnu na ani assistant minnu na ça peut prendre 2 à 3 mois i b'a ye u mago bɛ jɔ olu la donc o de b'a to k'a fɔ mɔgɔ kelen bɛ se bi sisan Mali kɔnɔna la ka kɛlɛkɛminɛn d'u ma en dehors de la France ka na an ɲini yɔrɔ jan quoi MINUSMA de don ni MINUSMA taara n b'a f'i ye attaque nombre a bɛ réduit de ni 100% don a bɛ réduit à 99% ni MINUSMA bɔra Mali kɔnɔ. Voilà. Ok. O kɔfɛ Amara an y'a ye k'a fɔ ko manifestation dɔ kɛra Kidal o don o manifestation in dɔw ko Kidal mɔgɔw yɛrɛ de bɔra k'a fɔ ko Mali armée ka na dɔw fana ko ayi u ma fɔ de u ko communauté internationale impliquée ka olu dɛmɛ oui allez-y e b'o fɔ cogo di o san manifestation dɔ kɔni ko k'a kɛra Kidal o don ko Kidal kaw de bɔra dɔw ko armée Mali ka na o de ka di olu ye dɔw fana ko ayi u ma fɔ ko communauté internationale a k'u impliqué nin kelen in na pour que olu ka se ka lafiya n'i y'a mɛn i b'o faamu cogo di i b'o expliquer cogo di. merci bon anw ye fɛn min ye Kidal manifestation na u ye dɔw de manipuler quoi est-ce que vous voyez u ye muso ani denmisɛnnin dɔw mais an ye information min sɔrɔ o kɛlen bɛ ka marifa de da u tɔn na quoi n'i ma taa u b'i faga quoi est-ce que i y'a faamu parce que u ko k'olu yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛ bɛɛ banna sisan cɛ ni muso ko t'a la denmisɛnnin t'a la mɔgɔ mɔgɔ i bɛ se ka jɔ i sen kan marifa tali i ka se marifa kɔrɔ dɔrɔn c'est-à-dire i b'u ka baara kɛ quoi donc o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ u ye musow manipuler parce que u ye musow manipuler ani denmisɛnninw bɛɛ b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ n'i bɛ fɛ k'i hinɛ don diɲɛ mɔgɔ la quoi i bɛ bɔ ni muso ani denmisɛnninw de parce que diɲɛ kɔnɔ convention internationale dɔw de bɛ yen k'u ka muso ni denmisɛnninw protéger donc u bɛ fɛ k'a yira sa ko Mali n'a ka partenaire k'olu bɛ fɛ ka na bin est-ce qu'il y'a faamu Kidal musow n'a denmisɛnninw kan donc u bɛ fɛ ka image de yira u y'u labɔ kun jumɛn na n da sera a ma est-ce qu'il y'a faamu o tɛ dɔwɛrɛ ye Mali ye opération aéroportée min kɛ parce que a tun bɛ sema kɔnɔ ko elle pouvait résister a tun bɛ sema kɔnɔ ko Mali tun bɛ se ka kalo 2 kalo 3 kɛ ka sɔrɔ a ma se ka don Kidal parce que u sigilen b'a kan u ye rideau de défense min créé Anefis ka bɔ Anefis ka taa Tessalit ka bɔ Tessalit ka taa Aguelog o jigi b'a ka o rideau de défense la u ye tranchée minnu ni tɛgɛ minnu sen a kun b'u kɔnɔ k'u bɛ Mali ka armée u b'an ka progression u b'a suma c'est comme u bɛ mɔni kɛ an ka sira la ka an tagama goya donc armée malienne de ye opération aérienne kɛ n'an ka se 295 ye ka taa an ka cɛw larguer est-ce qu'il y'a faamu u mago bɛ minɛn o minɛn na à peu près plus de 3500 éléments o de larguera u n'u ka munitions u n'u ka blindés u n'u ka chars est-ce qu'il y a faamu en même temps ce sont tous des commandos des tireurs d'élite donc olu larguelen u donna u ye position ta Tessalit u ye position ta Aguelog ninnu kun b'u kɔnɔ yɔrɔ min na u ma ye donc o kɛlen Kidal encerclelen de filɛ nin ye de fait quoi n'i taara sanfɛ n'u ko k'u bɛ boli ka bɔ o bɛ taa force spéciale sɔrɔ yen n'u ko k'u bɛ boli ka jigin Anefis o bɛ taa force spéciale sɔrɔ yen n'u ko k'u bɛ mɔbiliw fara ɲɔgɔn kan an ka fɛn cɛjuguw bɛ sanfɛ n'o ye drone ninnu ye parce que bi an ka pilotes instruction de dir'u ma u ɲɛ tana de véhicule
a ka fɔ ko fɛn dɔ b'a kɔnɔ ni fɛn b'a kɔnɔ i jija a ka kɛ balo ni dumuni yɛrɛ sinon n'a kɛra kɛlɛkɛminɛ u b'a bɛɛ lajigin k'a bɛɛ pɛtɛ donc o de siratigɛ la an y'o tagali min kɛ Tesali ni Agilog a digiru la o ɲɛ bɛ Kidal minɛli c'est à dire question de jour n'a ye Mali jɛ a kana mugu yɛrɛ ci kɔngɔ ni minɔgɔ bɛ ninnu minɛ o yɛrɛ bɛ bɔ ka n'u ka arme rendu quoi donc Kidal minɛna de sisan quoi a minɛla stratégiquement sans un seul coup de feu i b'a ye k'a fɔ o de b'a to sema mɔgɔw u dimiyɔrɔ don o de b'a to sema mɔgɔw a tɛ se ka kun fɛ o de b'a to sema mɔgɔw u mɔnɛlen don Kidal minɛli in na quoi c'est à dire u mɔnɛlen don Tesali ni Agilog parce que u encerclé la u entouré la u bɔyɔrɔ t'u bolo tuguni i y'a ye. ok ayi Amara an bɛ taa ɲɛfɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko matériel caman kun dalen bɛ Mali kan nin wagati la don n'a nataw la tɛmɛnen ninnu kɔfɛ ko an ka ministre yɛrɛ dɔ ou bien an ka délégation dɔ bɛ Irisi la nin wagati la i bɛ se ka jumɛn fɔ o la. merci i b'a kalama k'a fɔ Cap Mali média fɛn fɛn bɛ yan a y'a fɔ ko alhamdulilayi kɛlɛ banna quoi c'est à dire kɛlɛ banna an kun sigilen tɛ n'a ye an m'a miiri k'a fɔ ko Mali bɛ se ka wari sɔrɔ fɛnw donna Mali kɔnɔ yan ni tile damadɔni na ni kun y'a fɔ ne ko Mali bɛ se ka nin fɛn ninnu sɔrɔ ne kun tɛ se ka d'a la a bɛna kɔnɔ pannen parce que n tɛna kɔnɔ in tɔgɔ fɔ mais n kɔni bɛ min fɔ a ye n'a bɛ jateminɛ kɛ dɔrɔn nin kɔnɔ in tile kelen ma deli ka pan Mali kɔnɔ kɔnɔ min bɛnalen a sera Mali yɛrɛ kɔnɔ a kɔnɔ a tile kelen ma deli ka pan Albatros tɛ Sukhoi 25 tɛ est-ce qu'il y a faamu Mi-35 tɛ mais a bɛna ye Russiw tɛ nin d'i ma ni danaya tɛ Russiw tɛ nin feere i ma tant que i n'u tɛ kunkilenna kelen na i b'a ye wari tɛ kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ danaya de bɛ kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ a bɛ fɔ minnu ma les avions supersoniques de dernière génération a cunna Mali kɔnɔna la c'est à dire kɛlɛ banna quoi Mali bɛ ka labɛn min kɛ ninnu kɛlɛli tɛ quoi an bɛ ka labɛn jamana 10 jamana 5 ni binna Mali kan i ka to a la ni binna Mali kan i k'a dɔn ko Mali ye kuru ye c'est à dire mɔnɛ fɛn fɛn donna an ye retard min ta 30 ans Asimi ninnu kalekan k'u b'a retard bɛɛ refait an bɛ wagati min na i b'a dɔn o don na Poutine ni Asimi ye ɲɔgɔn ye u ye ɲɔgɔn wele a ɲɔgɔn wele sira kan Poutine kun bɛ k'a ɲininka ko matériel minnu sera ko kɔnɔ minnu sera ko est-ce que ko nin b'a ka affaire kɛ Asimi nisɔndiyara ko vraiment ko pour le moment k'a mago tɛ jɔ minɛn wɛrɛ la quoi ko nin bɛ baara in bɛɛ kɛ quoi donc minɛn ninnu sera pratiquement n'i ma fili a monteli daminɛla quoi i bɛna minɛn ninnu ye Kidal janjo la o dans les jours à venir a tɛ m'a dɔn a tɛ 15 à 20 jours bɔ i bɛ nin kɔnɔ ninnu i b'u ka baara kɛ nɔ mɛ i b'u ka opération kɛ nɔ mɛ c'est à dire ninnu tɛ cible bongo fila k'a jɛ u bɛ se ka cible viser est-ce qu'il y a u ka particularité ye mun de ye u mago tɛ ka surun a cible la quoi est-ce qu'il y a à plus de 100 kilomètres u bɛ se ka cible viser ni missile guidé a bɛ cible atteindre donc an mago tɛ yɛrɛ k'an b'an jɔ c'est à dire ko fo an ka se Kidal quoi depuis Anefis ou bien depuis Agilog Tesalit missile minnu b'u la a missile ninnu i b'a ye k'a fɔ a rayon d'action a ka ca 200 kilomètres ye donc a bɛ se ka cible gosi e kɔni e bɛ bɔ min kalama i ka mobili bɛ ka détruire i tɛ fɛn ye n'i y'a ye i t'a mankan yɛrɛ mɛn tuguni donc ko maliyɛnw k'u hakili sigi k'u jigi sigi nin ye kɛlɛ bannen Mali bɛ ka labɛn min kɛ Mali dɔrɔn tɛ dɛ an bɛ ka nin labɛn kɛ AES yɛrɛ bɛɛ kama est-ce que vous voyez parce que bi AES in kɔnɔna la ala ko tiɲɛ Mali fana ka avion ka ca ni tɔw ta ye donc i b'a ye AES sécurité a 50% a bɛ Mali bolo bi donc Mali man ka sɔn cogo si la est-ce que i y'a faamu danga Niger sɔrɔ danga kari Niger la danga kari Burkina la an bɛ wagati min kɔnɔna la parce que mɔgɔ wɛrɛw de bɛna ale don alliance in kɔnɔna la donc il va falloir an ka labɛn parce que u bɛ ka nin labɛn in kɛ mɔgɔw tɛ fɛn dɔ fɛnɛ dɔn est-ce qu'il y a faamu peut-être n t'a dɔn n'an da bɛna s'a ma kɛlɛ in bɛ ban dɔrɔn contrat bɛna ale signer daminɛ n'i bɔra kalama Arabie Saoudite dɔgɔkun in kɔnɔna la ni vendredi tɛ jeudi u ye délégation ba dɔ bila ka na est-ce qu'il y a faamu Assimi Goïta fɛ délégation in nalen u nana d'abord ka Mali fo ka Mali remercier an ka armée bɛ ka victoire min kɛ i b'a dɔn Arabie Saoudite ni Qatar u y'a dɔn bi ko jago français tun bɛ k'olu nɛgɛ français de taara f'u ye k'u ka wari di terroriste ma u ka wari di est-ce qu'il y a faamu djihadiste ninnu ma k'u ka to ka Mali attaquer ko parce que o kɔrɔnfɛla maîtrise b'olu de bolo ko n'olu sera k'u ka ɲɛnɛbana sɔrɔ k'u bɛ pétrole dingɛ fɛn fɛn ka di Arabie Saoudite ni Qatar ye k'u b'a d'u ma e m'a ye wagati jan Mali yɛrɛ taara ka taa Arabie Saoudite ni Qatar ɲininka u ko k'olu tɛ
ko mais k'a bɛ se ka kɛ organisation internationale dɔw bɛ olu fɛ yen minnu bɛ se k'a kɛ donc a kun donn'u kunna ko sema mɔgɔw ko zone contrôle bɛ olu de bolo ko ni n'u bɛnn'a la i b'i sago sɔrɔ pétrole la bi kɛlɛ min bɛ ka kɛ offensive min bɛ ka kɛ Arabie Saoudite y'a faamu bi n'i mago bɛ Mali pétrole dingɛ la i mago bɛ Mali gaz la i mago bɛ Mali lithium na il faut collaborer avec l'État du Mali parce que i b'a ye k'a fɔ ale de ta bɛ laban sebaya b'ale de bolo wa jamana y'ale de ta ye o de senfɛ Arabie Saoudite a ko Assimi ma fɔlɔ ninnu ye cadeau de ye fɔlɔ quoi yan'an ka na accord la nin ye ɲɛbila baaraw de a ye Assimi ɲininka ko jumɛn ni jumɛn de bɛ ka kamana gan sisan k'u k'o k'a ye Assimi ko d'abord ko ka bɔ Gawo ka taa Kidal k'o sira ko ka o dilan o b'a yira k'a fɔ n'i y'a ye Assimi bɛ da maga Kidal sira dilanni na o kɔrɔ de ye Kidal k'o banna quoi filanan ko fɛn jumɛn bɛ ka Assimi hami tuguni Assimi ko de ye 4e point n t'a dɔn n'aw dɔw bɛ yan minnu ka so bɛ Kabala quoi minnu ka so bɛ Kabala Sɛbɛnnikɔrɔ olu ɲɛfɛ Golobugu ka taa n'a fɔra ko sɔgɔma ko olu ka ci dɔ ɲɛnabɔ est ce que y'a faamu ba kɔfɛ olu ka ci dɔ ɲɛnabɔ est ce que y'a faamu Kabalakaw ou bien ka se Golobuguka ninnu ma imagine olu bɛ munumunu de ka na 2e point na ka tila ka segin o kɔ tuguni ka taa Sɛbɛnnikɔrɔ n'a fɔra k'olu ka ci dɔ bɛ para Jikɔrɔ olu bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ u bɛ temps min perdre Ala kelen de b'a dɔn donc en même temps Bamakɔ circulation bɛ cogo min na ni 4e point tɛ embouteillage tɛ se ka ban Assimi ko k'a mago bɛ 4e point na u ko Assimi sur place u ye chèque kɛ ka d'a ma ko n ye nin financement n y'a accordé ye en attendant yan'an ka pétrole ninnu bɔli an ka o contrat ni o marché ninnu olu conclu donc o de la ni Mali bɛ fɛ k'a ka dugu jukɔrɔ nafolo diya bɔ fo an ka jamana sécuriser san o san an ka avion san ni san 5 laban min bɛna Mali ka kan ka san o san an dɔgɔyalen ka kɛ avion 10 san o san 10 avions de chasse wa san o san an k'an jija ka kɛ avion de dernière génération ye diɲɛ kɔnɔ plus i bɛ armement san plus i bonyalen plus i gasi sigilen plus i b'a ye sous région na i b'i imposer i ka décision bɛ taa ba la quoi. Ok aya Amara an bɛ taa ɲɛfɛ an bala ka centre nucléaire ko kuma fɛnɛ mɛn comme anw fɛ yan kurantigɛ kɔni barika ka bon o tiɲɛ n'o kɔni n'o bɛna yan nɔ fɛnɛ kuran yɛrɛ tigɛlen don an na nin wagati la n b'a dɔn ni o nana anw fɛ yan nɔ o fɛnɛ na accompagnement de don est-ce que Mali pɛrɛlen don ka o implanter a fɛ yen. Merci beaucoup i b'a dɔn k'a fɔ an bɛ système min kɔnɔna la Mali tɛ se ka kɛ grande nation ye k'an to an bɛ ka courant ta ji la an bɛ ka courant ta gasoil ninnu na an bɛ ka courant ta groupe la a tɛ se ka kɛ déjà anw ma pétrole bɔli daminɛ n'a fɔra k'anw ka courant ko a gulonnen bɛ groupe la a gulonnen bɛ baji la an kana ɲɔgɔn k'a ti ɲɛnabɔ depuis Modibo Keyita ka taa fo sisan an bɛ ka courant ta ni système de la don o don i b'a mɛn ko juru de karila an na ministre fɛn fɛn mana na énergie la i bɛ juru de gérer au lieu que i ka courant ɲini dɛ e ka baara bɛ kɛ ka juru de gérer quoi donc mais a ko in mun dabɔlen de don a kama parce que ko in mun kɛra business de ye carburant n'i y'a ta k'a lajɛ n'a fɔra ko énergie ka carburant marché bɛ mɔgɔ min bolo ça c'est des milliards beaucoup de milliards hali ka carburant transporter ka na n'a ye o fana y'a dama milliards ye donc i b'a ye bɛɛ b'i ta sɔrɔ mɔgɔw b'u ta sɔrɔ donc o de siratigɛ la i b'a ye o tun tɛ fɛ an ka bɔ carburant na bon an mɛnna ye kumaw kɛ Assimi ninnu y'an lamɛn ministre kura min fɛnɛ nana a ye an lamɛn a taara demander parce que ne kun mɛnna n'a hakili b'a la ne ye fɛn dɔ fɛnɛ fɔ c'est-à-dire ministre n'i nana le ministre c'est un super cadre ministre kan ka kɛ super cadre de Russie ko k'u b'an dɛmɛ courant-ko la Russie ko k'u b'an dɛmɛ est-ce que i y'a faamu a tɔgɔ terrain-ko la mais Russie t'u n'u sigi k'olu bɛna projet kɛ an ye o e yɛrɛ bɛ projet kɛ ka s'u ma o wagati jan ka ministres kun b'o de faamu u filɛ k'o de kɛ quoi e yɛrɛ bɛ projet kɛ n mago bɛ centrale nucléaire la n bɛ fɛ a ka nin mégawatt hakɛ in ne ma i b'a projet kɛ i bɛ taa Russie fɛ n bɛ fɛ a ka dɛmɛ nin na n'i taara yira Russie la automatiquement u b'a lase Poutine ma Poutine b'a dɔn n'i bɛ jamana dɛmɛ sur le plan militaire il faut que i k'a dɛmɛ sur le plan économique donc finalement u y'o baara de kɛ u ye projet de centrale nucléaire nin ko in yɛrɛ la il me semble a bɛ sɔn ka kɛ consultation bɛ ka kɛ ko in na jamana saba parce que Burkina fana y'a projet ɲɔgɔn demander bon je suis sûr Niger fana bɛ sɔn ka demander ni Russie n'u ni Russie ye ɲɔgɔn faamu parce que an y'a mɛn ko projet de mémorandum kɛra
u bɛ se ka kɛ ni jamana kelen-kelen bɛɛ la soit u bɛ bɛn jamana kelen kan u bɛ centrale nucléaire ba kelen kɛ yen i b'a dɔn Ala ye atout dɔ nɔgɔya an ye uranium bɛ ka bɔ Niger a bɛ ka bɔ uranium fulama de bɛ Niger an y'a mɛn k'a bɛ Mali la mais a ma bɔli daminɛ ɔ Niger ta min bɛ ka bɔ yɔrɔ Niger ko tɛna gɛlɛya k'aw ma uranium ko la sa donc wagati jan an mɛnna k'o de fɔ énergie nucléaire n'u ye centrale nucléaire sigi yan k'a bɔn c'est-à-dire Assimi yɛrɛ kana baara wɛrɛ kɛ tuguni an b'an sigi an bɛ dugawu de k'a ye diɲɛ don o don an ka génération minnu kɔfɛ a bɛɛ bɛ dugawu kɛ président ye parce que nucléaire de b'a to c'est-à-dire i b'i si kɛ consommation na quoi n kan bɛ ménage ma ma usine fɔ a bɛ usine fana ta da jigin i b'i si kɛ consommation na ka clim k'a la kɛcogo min ka di i ka facture la i tɛ tɛmɛ 1000 kan i tɛ tɛmɛ aw m'a ye dɔw tun b'a fɔ ko Libi ko courant bɛ yen ko fu n t'a dɔn ne hakili b'a la ko centrale nucléaire bɛ kun bɛ yen Kadhafi ɲini a ka jamana ye ko i bɛ kalo bɛɛ kɛ utilisation na i tɛ tɛmɛ 1000 ou bien 2000 kan donc i b'a ye k'a fɔ ni nucléaire nana de 1 Mali bɛna lafiya i b'a ye courant tigɛ bɛna ban population bɛna sɔrɔ parce que n'i ko i bɛ courant ko ta k'a lajɛ anw tɛ jate quoi anw ye ménage tɛ jate o usine de bɛ jate Mali tɛ se ka mobili dilan usine dilan an tɛ se ka usine d'armement dilan an fɛ yen tant qu'an ma courant stabiliser nɛgɛla baara ka nɛgɛ produit o tɛ se ka kɛ tant qu'an ma courant maîtriser donc ni nin centrale ninnu nana a bila i kunna don n'a nataw la an tɛ se ka usine a tɔgɔ école dɔ ma créer min bɛna drone ninnu dilan o baara o fɛn ninnu fanba bɛɛ bɛ kɛ ni jumɛn ye a bɛɛ bɛ kɛ ni courant de ye parce que nɛgɛ ni fɛnw bɛna fara ɲɔgɔn kan o assemblage a bɛɛ bɛ kɛ ni courant ye bon ni nucléaire civil tɛ an kana ɲɔgɔn ye a tɛ se ka kɛ bon an tun b'an si kɛ Faransi ka coopération na an tɛ sɔrɔ u tɛ nin projet proposé an ye u b'a fɔ ko Faransi y'a ka dɛmɛ tigɛ agence d'aide au développement e de la k'a ye u y'an conseillé k'an ka nin baara kɛ wa k'an ka taa nucléaire civil la est-ce que Banque mondiale de la k'a fɔ ye k'an ka taa nin sira kan wa ɲɛ bɛ o de la ni fanga in nalen a ye Faransi ka n'a bɔ kojugu Faransi tɛ se ka yafa ni fanga in ma parce que ni anw ɲɛ yɛlɛnna ni anw ye ko dɔn a bɛ dɔ bɔ olu ka sɔrɔ de la ɔ anw ɲɛ mana yɛlɛn sisan yan'an ka girin don o don k'a bɛ uranium donni k'a feere an t'a k'an mago ye fɔlɔ lithium min bɛ an fɛ yan n ko lithium ye batterie de ye lithium de bɛ kɛ énergie solaire ye est-ce que wagati ma se yan'an k'a fɔ k'an b'a labɔ k'a di mɔgɔw ma an t'a kɛ k'an yɛrɛ ka kuranko mago dilan lahawuta tile min bɛ an fɛ yan donc ko Mali de bɛna diya c'est-à-dire o de la ni fanga in il leur faut du temps un minimum de 5 ans san 5 ni projet ninnu ka créer parce que nucléaire énergie centrale nucléaire mana créer an k'a kɛ a baara bɛ se ka taa san 1 san 2 a bɛ se ka taa san 3 la a bɛ se ka taa san 3 la mais anw bɛ se ka faveur dɔ demander yɛrɛ Poutine fɛ a baara bɛ se ka accélérer cogo min n b'a dɔn la Russie est capable a bɛ se ka o kan ye donc o ka accélérer ka demander chinois fɛ centrale solaire ka ca an fɛ u k'an dɛmɛ an ka lithium transformé à ce stade n bɛ segin a kan ministre des mines an ka lithium feereli dabila fɔlɔ tant qu'an ka kuranko mago an b'an ka kuranko mago est ce que y'a faamu an ma se k'o régler n'an ma o régler an kana lithium feere an bɛ wagati min na donc n'an sera ka ninnu kɛ ni courant da jiginra sisan mais chef de famille ka wari bɛ taa jumɛn de la kalo kɔnɔ a bɛɛ tɛ courant yan ni courant da jiginna o b'a yira sara min bɛ d'i ma i bɛ se ka fɛn caman kɛ n'a ye i bɛ se ka i denw fɛrɛ bɔ k'u don école ɲɛnamaw la ka balo ni fɛn caman san ni Ala sɔnna. ok Amara an kɔni y'a ye centrale nucléaire kɔni ale nalen nafa ka bon mais anw fɛ yan nɔ an caman bɛ yen nɔ an bɛ tew min an ka yɔrɔw la an bɛ sigɛritiw min ye o ni nin fɛn kɔni u tɛ taga ni ɲɔgɔn ye yalama ne nana a tɛna kɛ degun wɛrɛ ye Mali kɛrɛfɛ problème min ye e filɛ ka cigarette ni thé minnu fɔ mais problème ye mun de ye l'état c'est la satisfaction de l'intérêt général état tuma bɛɛ n'ale bɛ ko kɛ ale b'a lajɛ de min ka fisa jama fanba ma ni jama fanba bɛ courant da ka jigin bɛɛ bɛ kule la parce que diyagoya n'i ka sara kɛra i bɛ taa courant sarali bɔ a la yɔrɔ o yɔrɔ cɛ an k'a kɛ quelqu'un qui a 200 000 comme salaire 50 000 bɛ taa bɔ i ka wari la k'o ye courant ko ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ salaire tɛ se ka ɲɛnamaba kɛ tuguni dɛ est ce que vous voyez mais n'a fɔra i ka 200 000 la est ce que vous voyez k'i bɛ 5 000 dɔrɔn de sara courant na mais an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a b'a to i ka marge de manœuvre bɛ bonya a b'a to i bɛ se ka économie baden kɛ wa a b'a to i b'a ye k'a fɔ projet baden de bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ bi Mali bɛ développer dɔ bɛ na bɔ chômage la parce que n'olu sera usine d'armement minnu kan ka créer
ani usine de transformation minnu kan ka créer olu tɛ se ka kɛ ni courant tɛ o bon n'olu kɛra o bɛ nombre de maliens joli baara di olu ma bon mɔgɔ min bɛ cigarette min n'i y'o compare o la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ cap kulonkɛ ka bɔ ye c'est à dire i b'a ye k'a fɔ chômage ka ban i b'a ye parents bɛɛ b'a o de demander malien fanba bɛɛ b'a demander sababu o sababu b'a to chômage bɛ ban denmisɛnninw bɛ cigarette min ni tɛ wuli ba dabila u b'a fɔ ko kana ni o ye donc ni état n'i bɛ mara kɛ c'est la satisfaction de l'intérêt général ko ko n'i b'a kɛ i bɛ a avantage a n'a inconvénient de la bon nin na a avantage ka bon kojugu ka tɛmɛ a inconvénient kan et sinon a bɛ France ni fɛn ninnu na mais a t'u bali u ka fɛn kɛ peut-être an b'an ka mode de vie an bɛ se ka o yɛlɛma en même temps i b'a dɔn ko in bɛ ɲɛ anw fɛ yan a risque bɛ dɔgɔya mun na parce que a la catastrophe entretien ni fɛnw bɛ se ka kɛ imaginons cɛncɛn fugaba min bɛ anw fɛ yan kɔrɔn fɛ o anw mana taa nin installer kɔrɔn fɛ o an k'a kɛ o ala k'an kisi dégâts dɔ ka kɛ o mais jɔn bɛ se ka bana la i b'a sɔrɔ a bɛ yɔrɔ min na a yɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ habitelen tɛ a bɛɛ ye cɛncɛn nin to donc a dégâts bɛ nɔgɔya quoi donc o de la an bɛ wagati min kɔni kɔnɔna la ni projet in ne y'a signé nin kɛ ne yɛrɛ bɛ sɔn k'a fɔ est-ce que a tɛ sɔn ka tɛmɛ Modibo Keyita la parce que ça c'est le projet du siècle n'a sera ka nin kɛ farafinna c'est-à-dire a bɛna tɛmɛ farafinna président baden de la quoi donc an bɛ ala de deli ni projet in vraiment an kana segin an kɔ an mago bɛ bin nucléaire civil diɲɛ kɔnɔ jamana tɛ nucléaire la mɔgɔ t'a maîtriser ka Russie bɔ quoi donc vraiment président u ka fɛɛrɛ kɛ nin projet in a ka se ka réaliser a ka k'an ɲɛna ko de a ka kɛ transition ye mémorandum signera dɔrɔn an bɛ fɛ o a dugusɛjɛ ou bien o kalo vraiment a ka fɔ ko experts nana u ye site sɔrɔ quoi ayiwa Amara sisan halisa an bɛ taa ni ɲininkaliw ye an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko parti politique mɔgɔw dɔw ko fo gouvernement d'union nationale ka kɛ parce que ko gouvernement min bɛ bi i y'a fɔ ko a ɲɛmɔgɔ ye min ye Dr Seku Kɔlɔ Mayiga u ka kuma bɛ munumunu o de kan ko c'est-à-dire que maa dɔ a tɛ se ka politiciens bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu tɛ se ka jɛn n'a ye fana parti politique ɲɛmaa dɔ ale bi gouvernement ɲɛmaa la élection ni fɛn bɛɛ u tɛ se ka faamu quoi hali ka to kɔfɛ an ye Dr Boubou Cissé ko gouvernement d'union nationale ani concertation e b'o jaabi cogo di vraiment i ka nin kɔrɔfɔ diyara an ye c'est à dire i b'a fɔ ko gouvernement taɲini national quoi est ce que y'a fɔ u mago bɛ gouvernement taɲini national de la u mago bɛ mangécratie de la u bɛ fɛ ka i bɛ k'a ka gâteau in de tila mais Mali transition a gâteau a tɛna tila sinon i bɔra ka min fɔ a kuma bɛ politiciens da la c'est à dire Sonko Média n bɛ kuma kelen dɔrɔn de f'i ye quoi est ce que i y'a faamu ko minnu bɛ fɛ k'an ka gouvernement d'union nationale kɛ k'an bɛna kuma damadɔ tɛngu la k'u ka jaabi quoi k'an ka u ɲininka o k'u jɛlen don an ni Russie ka partenariat ye wa k'u ka o jaabi dɔrɔn ko yanni u bɛ don gouvernement na k'u kalikan siɲɛ Russie ye est ce que i y'a faamu k'u kalikan siɲɛ ka kalikan siɲɛ kɛ ko an ni Russiw ka continuer an ka partenariat la k'u ka kalikan siɲɛ kɛ ko MINUSMA ka tagali in k'a bɛnna u ma k'u ka kalikan siɲɛ kɛ k'u jɛra n'a ye ko Mali armée ka don Kidal k'u ka ninnu kɛ fɔlɔ bani k'an hakili sigi k'u ka kalikan siɲɛ kɛ ko est ce que i y'a faamu k'an ye France gɛn ko France de ye Mali problème ye depuis 40 ans k'u ka mémorandum dɔ kɛ ka fɛn dɔ sɛbɛn k'o yira quoi ko n'u y'o yira an hakili bɛ sigi n'u y'o yira an jigi bɛ sigi n'u y'o yira an bɛ se ka du la an bɛ se k'a fɔ k'u ta ye fasoko ye bon an bɛ ka o de la i b'a ye k'a fɔ fɛn jumɛn ye i bɛ k'a ka fanga bin k'a fɔ k'i bɛ parti bɛɛ k'i bɛ jamanaden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka hakilina tɛ kelen mɔgɔw ka kungelena tɛ kelen bon transition in fana kɔnɔna la fɛn o fɛn de bɛ ka fanga in sɛgɛn an bɛ k'a ɲini k'an bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Burkina filɛ Burkina Ibrahima Traoré tɛ k'a ɲini ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dɛ u ka premier ministre a tɔgɔ Apollinaire fɛn dɔ de Talem la a ko k'ale t'a ɲini ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko bɛɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu sɔnna u bɛ ka baara kɛ ni kungilenna min ye n'o de ye Russie ye n'o de ye Alliance des États du Sahel ye n'o de ye ka taa Niger dɛmɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ minnu b'o hakilina na olu de bɛ jɛ ka baara kɛ ko kɔnɔ minnu couleur ye kelen k'olu de bɛ pan ɲɔgɔn fɛ est ce que i y'a faamu mais anw ka mɔgɔw olu ma nin yira u ma tubi farida bi n'i bɛ fɛ ka tubi Mali la ko gɛlɛn tɛ o armée soutenir ka transition soutenir a fi da la k'an jɛra intervention au Niger ko a tɔgɔ i k'a kɛ to pas intervention Mali ka taa Niger dɛmɛ intervention na est ce que vous voyez Mali ka taa Niger dɛmɛ en cas d'agression est ce que vous voyez parce que politicien caman ye mankan fɔ u ye mankan ci k'a caya ko woyi ko n'an taara Niger dɛmɛ est ce que vous voyez ko insécurité bɛ an yɛrɛ fɛ yen k'u ka position clarifier o la u k'a yira k'a fɔ ko Bazoum ka coup d'état k'a diyara u ye
ko Mali k'i tɛgɛ di général Abdraman Tiam ma k'a diyara u ye u si bɛ u tɛ se k'o fɔ n'u y'o fɔ wala u tɛ se ka t'u yɛrɛ furakɛ Faransi n'u y'o fɔ u ka visa bɛ minɛ u la n'u y'o fɔ yanni diɲɛ wuli cɛ u ni Faransi tɛ ɲɔgɔn ye e Faransi bɛ dusukun na e bɛ fɛ ka na baara kɛ anw ka gouvernement na anw dun diɲɛ kɔnɔ jugu tɛ anw na bi anw ka problème bɛɛ ye Faransi gouvernement de et non le peuple français donc e m'u ka position clarifier k'u ka position ye mun ye CFA ko la n'u ye nin position ninnu clarifier maliyɛnw bɛ da u la o est ce que i y'a faamu maliyɛnw bɛ da u la an b'a fɔ wa a ye n'a problème t'a la a ye n'an ka jɛ ka baara kɛ et sinon n'i y'a ta k'a lajɛ bi transition kɔnɔ départ la mɔgɔ dɔ tun tɛ transition fɛ mais o kɛra transition fɛ o transition kɔnɔna la donc ouais i b'a dɔn n'i bɛna Sonko ye donc c'est à dire garantie dɔ yira k'i bɛ fanga in fɛ garantie dɔ yira k'i bɛ Russie fɛ surtout i b'a dɔn Russie ka ko ka bon anw bolo a yira k'i bɛ Russie fɛ a yira k'i bɛ Chinois fɛ a yira ko tubabuw yɛrɛ de y'an ka problème ye bi quoi parce que anw bɛ siran si jamais ninnu minnu ma tubi ala k'an kisi ka an tanga n'i ye ninnu don gouvernement na u b'an ka secrets ta walahi u b'a bɛɛ fɔ Faransi ye u b'an infiltrer k'an ka secrets fɔ Faransi ye an dun ɲɛ bɛ an bɛ ka siran nin wagati an kɔni an t'a dɔn tiɲɛ don c'est à dire dɔ bɛ yen i b'a ye k'a fɔ de tout le temps a bɛ va et vient na a bɛ kuma kɛmɛ ni kɔ fɔ ale de tun y'a fɔ k'an bɛ sa Asimi nɔfɛ ka tila ka na ko Asimi ka bɔ fanga la an ɲɛ bɛ o tigilamɔgɔ la tuguni o bɛ ka gɛrɛ a bɛ k'i kanto tuguni k'a ni colonel dɔw bɛ ɲɔgɔn ye anw kɔni t'a dɔn colonel min don anw t'a dɔn tiɲɛ don wa anw t'a dɔn nkalon don wa mais n'a kɔni kɛra colonel min ye an b'a ɲini a fɛ a k'a ka distance ta dɛ a k'a ka distance ta n'a ye vraiment i b'a dɔn bɛɛ tɛ mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn ye quoi fo ka dugukolo meleke ninnu tigilamɔgɔw u tɛ sa ye k'a fɔ ko j'aime le beurre français le parfum français anw dun ka problème ye français e ka tila ka na k'e n'anw ka colonel dɔ bɛ ɲɔgɔn ye a tɛ se ka jɛ o kɔ a yira k'a tɛ se k'a fɔ a da la est ce que i y'a faamu donc i b'a ye k'a fɔ o tigilamɔgɔw vraiment n'a fɔra k'olu bɛ gɛrɛ anw ka colonel dɔ la a bɛ an lasira a b'an jɔ n kɔni b'a dɔn ayi non ninnu a tɛ tubi tɛ dɔwɛrɛ o c'est à dire n'a tubira a k'a fɔ ko vraiment k'a bɛ Russie fɛ bani n'a tubira a k'a yira k'a fɔ ko Bazoum ka coup d'état k'a jɛra n'a ye quoi k'a ɲininka o la bani n'a tubira a k'a fɔ ko Faransi de ye Mali bila dingɛ kɔnɔna la a si bɛ a tɛ se k'o fɔ parce que tuma bɛɛ va et vient ka d'a ye ka taa Faransi est ce que i y'a faamu donc n'ale m'o fɔ ni e nana ko oui parce que e mago bɛ place dɔ la ou bien parce que i b'a sɔrɔ parce que wagati dɔ la a tigilamɔgɔw y'a tenté k'u bɛ bɔ u ma se ka bɔ est ce que vous voyez donc an t'a dɔn même si c'est sincère réellement donc o tigilamɔgɔ ni olu nana k'u ni colonel dɔw bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ne kɔni b'a bisigi k'a fɔ n ko tiɲɛ tɛ mais a ka n'a kɛra tiɲɛ ye an b'a ɲini o colonel fɛ vraiment a kana sɔn a ma a k'i ka distance ta parce que mɔgɔ minnu don u bɛ don i kan ka bɔ nin ye dɛ u bɛ don i kan walahi u b'i gundo ɲini k'a fɔ français ye donc Mali fanga bɛɛ ka kan ka nin tigilamɔgɔw k'i ka distance ta mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kuma fɔ su ko dugusɛjɛ ka kuma fɔ ka tila ka kuma bɔ a ma an ka colonel a ka distance ta n'u ye wa k'a ɲɛfɔ an ka colonel ye u tɛ se ka dɛmɛbaga sɔrɔ quoi est ce que i y'a faamu ka entourage min bɛ k'u dɛmɛ sisan ka olu bɔ quoi activiste o web tv o est ce que i y'a faamu M5 o ani soutien minnu n'u y'a yira vraiment parce que soutien wɛrɛw bɛ yen qui ne sont pas du M5 est ce que i y'a faamu u bɛɛ bɛ ka transition dɛmɛ en dehors de ces cadres là Sarasiw tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ ko min b'u dɛmɛ quoi ala kama u kan'u jigi da IBK ka mɔgɔ ninnu kan ko olu bɛ fanga jɔ quoi est ce que i y'a faamu les pro IBK la u kan'u jigi d'u kan a jateminɛ olu de tɛ ka mankan wuli Kidali la sisan o don an ka négociation an kana guerre engagée olu de bɛ ka na ni guerre i n'a fɔ c'est à dire terroristes yɛrɛ bɛ ka kuma min fɔ u kan u bɛ k'o kuma de sɔnji la quoi donc on doit prendre nos distances avec ces gens là wa k'a f'u ye wallahi k'a fɔ maliyɛn bɛɛ jamana bɛ danga min na mɔgɔ tɛ se ka jamana ye premier ministre y'a kɛ ka Choguel bɔ de un a légitimité a mɔgɔ tɛ yen k'i bɛ se ka jamana ye premier ministre y'a kɛ bi i y'a di mɔgɔ mɔgɔ ma wallahi a bɛ dɛsɛ non a tɛ yen a mɔgɔ tɛ yen wallahi a tɛ yen n k'an bɛ transition in quoi n k'an bɛ transition in kɔnɔna est ce que i y'a faamu n m'a fɔ n ko ni élection kɛra mais transition in kɔnɔ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ko ko légitimité i ma kɛlɛ kɛ k'a bɔ o ye un n'i ko ko Mali yɛrɛ est ce que i y'a faamu kalanninjɛ la a bɛ kalan dɔn a bɛ diplomatie dɔn a bɛ tubabu dɔn kojugu Irisiw ka danaya b'a kan o ye diplôme rouge de d'a ma est ce que i y'a faamu en même temps ce qui est très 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 important
a bɛ Mali histoire dɔn e cɛ premier ministre ta Mali mɔgɔ kalanenw ta an k'a kɛ i ka kalan kɛ dɔn i k'i ka spécialité dɔn mais ka histoire dɔn an kana ɲɔgɔn k'a dɔnbaga man ca dɛ parce que bi voilà notre problème cɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a tɛ se ka gérer c'est vrai volet militaire bɛ mais n'o k'a sɔrɔ i ma histoire maîtriser ka population nacogo nord la ni m'o dɔn n'i ko k'i bɛ nord kɛ an k'a kɛ kɛlɛ ban mais san 5 a bɛ tila ka wuli tuguni parce que communauté dɔw bɛ yen i b'a ye k'a fɔ olu nana nacogo dɔw la communauté dɔw wɛrɛw nana nacogo dɔw la bon ni e t'o dɔn e ka taa ɲɛmɔgɔya dɔ di dɔ ma ka dɔ to ni ala ma jan kɛ a kuma bɛ caya dɛ est-ce que vous voyez donc ni mɔgɔ min bɛ histoire dɔn mɔgɔ min bɛ kɔrɔnfɛla dɔn est-ce que y'a fɔ mɔgɔ min bɛ Mali yɛrɛ sigi cogo dɔn ani mɔgɔ min bɛ Rusiw ka philosophie u ka mentalité n Choguel ye fɛɛrɛ de kɛ ok c'est à dire mɔgɔw t'a dɔn quoi an bɛ ka kɛlɛkɛminɛn minnu sɔrɔ a ko in bɛɛ ju tigɛra de don min na a ye discours in kɛ Nations Unies na sinon bandaw ka taa na an ni Rusiw tun bɛ négociation na u ma sɔn ka marifa de d'an ma sinon Mali y'a tenté ka marifa ɲini bandaw ka taa na an y'a ɲini k'an sɛnɛ o k'an bolo don mais Choguel nalen de un u dalen b'a la de deux Choguel kɛlen ka discours in fɔ Nations Unies na Poutine sigilen jatigɛra de quoi a jatigɛra mun na Poutine yɛrɛ parce que mun y'a jatigɛ a ko farafin bɛ se ka kariya cogo jumɛn ka nin fɔ quoi parce que a kun b'olu kun na ko Faransi y'a minɛ de quoi an tɛ se ka b'u bolo quoi Choguel kɛlen ka discours kɛ a girinna k'a ka chef d'état-major du ministère de la défense wele k'a ye avion doni semaine in kana ban n'an ma taa di ninnu ma u bɛ coup d'état k'u la i y'a ye Choguel ka discours o semaine semaine min dar'o kan avion girinna ka na u ye hélicoptère 4 de bila ka na sinon bɛɛ b'a dɔn ni hélicoptère bɛ na u bɛ na bateau de la quoi den 4 parce que u ka ca u bɛ na bateau de la le plus souvent mais u girinna k'a don Antonov kɔnɔ ka na n'a ye ka hélicoptère monter o semaine hélicoptère ka baara daminɛ o wagati ni hakili b'a la cɛ terroriste kun y'a ɲini cɛ ye kalo 3 kɛ an lafiyalen tɛ yɛrɛ ni hakili b'a la donc avion ninnu ye jɔdaba o wagatiw de an commencera ka armée ka monter en puissance kabiri o wagati fo ka n'a caya bɛɛ ka don a la est-ce que y'a faamu o y'a sɔrɔ personne n'y croyait mais o wagati anw kun dalen don a la an ye hélicoptère 4 ye an commencera an y'a kuma fɔ bon bi ala bɛ ka tiɲɛ d'an ma donc o relation de continuera donc danaya ani ka situation politique o de b'a to Russie a bɛ Russie pousser est-ce que y'a faamu ka i dɛmɛ bon mɔgɔ t'o maîtriser bi ka premier ministre bɔ an ka kɛ o ninnu mɔgɔ minnu filɛ o e bɛ premier ministre ta ninnu na walayi Poutine sigilen b'a fɔ ko non ko i bɛ fɛ ka est-ce que y'a faamu anw ka gundow dɛ i bɛ fɛ k'an ka gundow de transférer Faransi ma u bɛ girin k'a ye i bɛ ka Faransi ka pion de lana u fana tɛ fɛn f'i ye o u k'an ka dɛmɛ min kɛ u b'a dɛmɛ kɛ ni kɔnɔnajuguya ye est-ce que vous voyez bon min ɲininka o politicien bɛ bi min bɛ classe politique dɔn ka tɛmɛ Choguel kan wa a bɛ bɛɛ nacogo dɔn bɛɛ nacogo a b'a dɔn mɔgɔ bɛɛ bɛ ka baara min kɛ a b'a dɔn wa janfa sirila Mali kama cogo o cogo la Musa Tarawele ninnu ka histoire a b'a bɛɛ dɔn donc i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ wagati min na ale de bɛ se ka Mali mara ale de bɛ situation politique dɔn ni hakili b'a la Choguel bɛ na wagati min na UNTM est-ce que y'a faamu Mokhtar Wan ninnu ka taa na ko UNTM kun taara grève la si i hakili b'a la a nana dɔgɔkun kelen a y'a grève a y'a situation décanté est-ce que vous voyez a ka bana kɔnɔna la yanni a bɛ na une semaine ou 2 semaines ni hakili b'a la cɛ syndicat caman taara grève la dɛ caman taara grève la a nana a y'a bɛɛ décanté est-ce que i ye syndicat ye grève la tuguni yan donc o de siratigɛ la n b'a fɔ n k'an bɛ période min kɔnɔ transition mɔgɔ tɛ se ka fanga in premier ministre y'a kɛ k'ale bɔ quoi i bɛ se k'a kɛ jagɛlɛya la dɛ mais wala a ti ɲɛ i bolo a ti ɲɛ i bolo wala a ti ɲɛ i bolo Choguel kuma o kuma diɲɛ kɔnɔ est-ce que y'a faamu diɲɛ don o don i b'a ye k'a fɔ Faransi bɛ siran de a bɛ leçon de di Africains ma hali kɔsa in na a y'i da maga le seul premier ministre k'i da maga étant en exercice de ses fonctions k'i da maga CFA ko la premier ministre fɛn fɛn n'i y'a kɛ ni sisan tɛ walayi i tɛ si fanga la a ye CFA ko problème fɔ ko CFA y'an ka problème il est temps an ka bɔ nin système de domination in kɔnɔna la an ka bɔ nin joli min kɔnɔna la donc i b'a ye k'a fɔ c'est quelqu'un qui est même en avance sur son temps donc vraiment an bɛ min fɔ dɔrɔn maliyɛnw ka fɛɛrɛ de kɛ ani Assimi u ni 5 colonels u ka ɲɔgɔn minɛ u ka ɲɔgɔn faamu u kana sɔn mɔgɔ ka don u ni ɲɔgɔn cɛ quoi en même temps u ka ko to a bolo u ka ko bɛɛ to a bolo quoi tant que a bɛ ka jamana in gérer walahi tubabu ye janfa la na cogo o cogo la an bɛ bɔ a janfa kɔnɔna la
Ok, Amara, on sera à Kucherola, Amba Kuchelmi, au lutte contre la corruption. Il y a un fort niveau Watina, où il y a Mokodo, Menano, opérateur économique de Kolubla, mandat de dépôt là, et son way. Oui, mandat de dépôt, ou Balaka, Machama Menaka, Kaso Bomba, Wataro, Kataro, Jimé. Aywa yela kala amara ala gambe kisi ala gambe kisi ma aywa mo do fana ko che fe uluma fam ko so ko do bita mais do fana u to bi dossier do la me u tikata ulu bi ko fam chugudi aw fana auto ko mo fo bon il y a un problème do ame sega do ke ala ka kulu wala ba chaman do ani ye fe yoro inte kwa ne oni ne srana foroba ware kwa non ne srana foroba ware c'est que mali al libe mo do ni ba ya ka to ka foroba war di ma dari me vi amlela Allah me ka bondi ba vi a bomlela donc on stratégie là il va y ka fo abura ka phénomène de for lutte contre la corruption avec à ça 200 à l'heure parce que c'est-à-dire mais comment offrir ni be finance publique règle do ani comptabilité publique wala be sera foroba war dunia parce que il be sera ya muna il va do e be fonction de occuper il mana boy fo santa il be se ka wole président fa be mana na autant ko na la o be se ki wole ki mafia a jate mine ko do gara do sanduru te ka wole a do sanworo kabri be ka mandat folo do be ka alay ani code pele ya révision fait exactement mais c'est ça et même le dossier de l'avion de l'achat de l'avion présidentiel à Bewilente bien est-ce que vous voyez donc problème est mis et on va forward fin of que le temps de la justice est différent du temps politique soit ko be ka sandro il va sur son il me fait 500 ni minel ka 500 coupable ka désigner mais il va sur élément de preuve à bête mon boulot. Est-ce que vous voyez? Mais élément de preuve bêté. Le juge aussi va être très prudent. Il y en a qu'à enquêter, il y en a qu'à imner. Donc, alors que Dobé, il t'a sur la base de dénonciation. Quand Dobé est sans, Dobé doit être à preuve bêté. Oh, on a sur le dossier d'instruction, mais on a comme ça que télé en indo indao. Minta instruction non. Bon, ne ma femme, si tu avais green à 10 non, vraiment justice, est-ce qu'il y a voilà, do te gamene, do be gamene, do ko ka telin do il va dossier ou tekele, dossier ou fin tekele ou instruction tekele. Mais problème est mis transition mega image do ira che ngoro e ko mo titore oui ni ngoro ba ira ko che o che ikira colonel ikira general che ni adu ibta ni ngal gara in pole économique juju nya be ka nani re c'est-à-dire bi pole économique be chomina che ne ta ala de al négative ne ta ay non tita non al négative tita et donc voilà juriste ko tayri cher ko mo ba do c'est-à-dire wata vie autorité do bono di mani wakati bo ba ko to do mais amesra ay be mo ta do on sait jamais ala kan kishi ala donc ala kan kishi ma il va lutte contre la corruption faut mo ga fin no famu c'est vrai mo mo le be ka ke mais anga tien fin il faut que mo ga kiri ka ke effectivement ka to ka mo mena ku bla ka to ku wele anga la solution nga yino la c'est ni mena la shekile affaire fe ala kama nga yina anga beke quoi c'est à dire justice be ka baraka we ka ke tien ga quoi mais souvent population te afamu quoi par exemple yoro mo do mena la va et vient kera nouye est ce qu'il y a famu ou be mena ou be bla avec la population on ko bi mega kuka ka soro binte ka kuka juridiquement c'est ka ke quoi mais ne ba faire justice yera ka procédure jatemne ou ben ni loi de beta kama wa ou ka le ni minela ni affaire fe no ma ban I kana bla quoi est-ce que vous voyez en même temps en télé a fene en kirike parce que na man télé a kirike man ngone mo do be ko kiri avec 2 ans et quelques mois est-ce qu'il y a femme al sa wa kiri ma se ka ke donc en ale olu ka dabla en même temps il va y ka fo et phénomène do fene be et yana nga fo comme na lutte contre la corruption anga loi ta pour empêcher la corruption parce que kiri be ke wakati mna asro duni ne kera oh il faut nga duni ne balio chenin duni kera nga na nyoko ne ga sarala chogo awar da falen saka soro est-ce que vous voyez a sarala chogo ibaye awar da fale o tiseka soro on bon anga nga fere de ke sisa fere mi meka sababu ye ibaye ka fo war tiseka dun o fere mune ibaye ka fo d'abord passation de marché public ou là
ou bien est-ce qu'il y a un service public ou là vraiment la sécurité d'État fait en contribution ni marché aux passations mais ni faut mais vraiment on va co-examiner pour empêcher vraiment est-ce que vous voyez voir que c'est du fangana et sur le procès là parce que n'amo que imaginez et wardu o war kele mina kla ko de avocat là et mina kla ko de ka procès dia on inopta ya la jogo na iba sara jogo na toni wa soro digi kera war clanche bela en même temps on a procédure à réviser parce que tout ma chama ibe fendo mais et au te dore passation de gré à gré tout ma be corruption ni fait non na iba soro chama mena soro lu le fait c'est au te gré à gré voilà ça nga yere lafia ou ko lu boire finalement quoi amana sisan am tani ñingel doye fana parce que moko ko angi ñiniga effectivement min bala hakke ko agi aka dogo ko 21 ans 22 ans o ka dogo ma caman be u feka concours ke mais o sika ke aw bo famu cogodi ko aw yata kumoka bon iba don recrutement yoro et effectivement amena kuma ka mais iba do ya ke ka da philosophie doka parce que armée ka nga moderniser ni armée ba nonu beta kala iba kala ki bita retraite là à partir de 45 ans parce que imaginez à partir de 45 ans c'est est-ce que c'est ka koron la taramanya à partir de 45 ans ka saka do nunu ne tora ka tɛmɛ 50 ans e bɛ se ka saka do ta k'i bɛ kulu yɛlɛ k'i bɛ se ka distance baw est-ce que y'a faamu ka olu parcourir i ka marifa b'i bolo hali tɛgɛdiya ni fɛnw hali force spéciale nunu i tɛ se ka 45 ans tɛmɛ quoi donc armée ka modernisation cadre kɔnɔ o de la i ka mɔgɔw recruter étant jeune soldat fɛn fɛn bɛ taa que ça soit aux États-Unis a kɛra Russie o cɛ cɛkɔrɔbaw tɛ dɛ a bɛɛ ils sont dans la fleur de l'âge 21 22 23 25 ans rarement yɛrɛ bɛ 30 ans sur terrain kan est-ce que ouais 30 ans ninnu i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ bureau kɔnɔna ils sont aguerris ou bien i bɛ taa sɔrɔ olu ye chef d'unité ye quoi donc a dabɔkun y'a kama i ka se ka physique maintenir a dabɔkun y'a kama pour que armée est-ce qu'il y'a faamu a mago bɛ résistance min na a ka cɛw ka résistance qualité min sɔrɔ pour que vraiment o résistance a efficacité bɛ se ka sɔrɔ terrain kan kɛlɛ bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na hali denmisɛnnin san 21 an kana ɲɔgɔn kɛ n'a ye tir kɛ ani mɔgɔ min bɛ san 50 la a tir kɛ cogo tɛ kelen o hali an ka kɔngɔ muɲu na e bɛ se ka kɔngɔ min muɲu i b'a ye mɔgɔ min bɛ au delà de ça san 50 i b'a ye k'a fɔ u tɛ kelen ye donc i b'a ye k'a fɔ o de siratigɛ la recrutement 21 na an kana jugu la n'u bɛ ka âge dɔgɔya ko bɛɛ ka ɲi denmisɛnninya de la surtout armée kunda ko bɛɛ ka ɲi denmisɛnninya u bɛ cɛkɔrɔba kelen kelenw de garder olu bɛ kɛ officiers ye est-ce qu'il y a faamu ka continuer ni commandement ye ka denmisɛnnin ni génération kuraw labɛn bon o t'a bali an b'a lajɛ an ka autorités n'u bɛ se ka traitement de faveur min kɛ halisa u k'a lajɛ parce que bi fɛn dɔ fana bɛ yen an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Mali mago bɛ effectif ba la ani sarasiya ka di maliyɛnw ye sarasiya ka di maliyɛnw ye bi maliyɛn bɛɛ n'i ye se kɛ anw yɛrɛ ye i mana se kɛ ne ye bi Kidali janjo tɛ fɔ ne kɔ ne y'o de fɔ n k'an pɛrɛlen don bi cap c'est-à-dire année fils ko min bɛ ka kɛ ka taa reportage ka taa vidéo k'an ka sarasiw anw pɛrɛlen don mais a moyen de t'an ye an t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na anw pɛrɛlen don bi ka taa ɲɛ da an ka cɛw ka tesalit ka taa ɲɛ da u ka agilog c'est anw tɛ activiste fugariw yɛrɛ n'u y'an bila n'u y'a fɔ sini ne bɛ ka kuma mɔgɔw bɛ ne dɔn est-ce que y'a faamu mɔgɔw b'a dɔn ne ja ka gɛlɛn ka se degré min ma n dɔnbaga caman bɛ n dɔn n t'a dɔn ne y'a faamu c'est-à-dire on vient de très loin quoi i y'a faamu donc n'u ko an ka taa san cɛw nɔfɛ fɔlɔ na wallahi a bɛɛ n'Ala cɛ sɔngɔ ye ne pɛrɛlen don ne pɛrɛlen don ka taa cɛw nɔfɛ ko dɔw bɛ ka kɛ bi armée la risque tɛ yen tuguni sa saya tɛ yen o drone b'i kunna est-ce que ouais force spéciale bɛ ni blindé la i bɛ sira mun ye tuguni i bɛ sira foyi de tɛ yen y a rien donc vraiment a ka d'an ye d'être vraiment au plus près de nos soldats an ka taa k'u ye parce que i b'a ye u caman b'an ka vidéo si u tɛ se c'est-à-dire ka taa k'u ka morale yɛrɛ conforter ka taa ka b'u ye hali tile damadɔ an bɛ segin ka taa reportage kɛ ka population o de fana France bɛ nkalon tigɛ ni insécurité bɛ nin mɛn mais n'anw ma taa cap anw fana bɛ taa de ka taa mɔgɔw ɲininka u bɛ ka min fɔ est-ce que tiɲɛ don wa u b'a la ko terroristes bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn i ye kɔrɔfɔli dɔ fɔ a kɔnɔna na o kɔni c'est très important n'o ye a musakako ye an kɔni an bɛ an ka fɛn ninnu kɛ cogo o cogo an bɛɛ de b'a dɔn an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ nɔ video ninnu bɛ kɛ cogo min na an bɛ wuli ka se aw yɛrɛ ma cogo min na a yɛrɛ b'an dɛmɛ cogo min na an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o hukumu kɔnɔna na n'a ka kan n'an kan ka taga ka taa reportage kɔni kɛ nord la a bɛ moyens demander parce que an ka familles fana b'an kɔ yan nɔ a kɔni ka d'an ye ne yɛrɛ mais i filɛ ka min fɔ o de la ne bɛ to k'a fɔ n ka fɛnw na n ko il faut que collaboration ka kɛ an n'an ka autorités cɛla la
c'est à dire une collaboration mais e filɛ ka nin moyen ko min fɔ e ta ma nin tɛ moyen o e ka an bɛ doni ka taa avion na est ce que vous voyez i ye min fɔ ka musaka fitinin dɔw to denbayaw kɔnɔ e ta bɛ se k'o kɛ Mali mɔgɔ min bɛ ka Mali dɛmɛ bi a mɔgɔw man ca a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 30 ɲɔgɔn kan n t'a dɔn n'i y'a faamu mɔgɔw da dɔnnen don en même temps su tile farafinna bɛɛ kɛra Mali armée fɛ k'a sababu kɛ anw ye est ce que y'a faamu bon n'o y'a sɔrɔ ko anw yɛrɛ tɛ se ka taa sɔrasiw layɛ front na a ma nɔgɔn dɛ est ce que vous voyez a bi a ka di anw ne ye an ka taa ɲɛ da an ka cɛw kan an ka batfar mɔgɔw an ka cɛw bɛ minnu bɛ Gawo minnu bɛ Mali fantan naani bɛɛ la anw bɛ fɛ ka taa ɲɛ da o kan mais problème ye mun ye an bɛ taa tagacogo jumɛn na n'a bɛ taa kɛ avion n'a bɛ kɛ mobile a moyen tɛ anw ye est ce que vous voyez hali n'a moyen bɛ an ye a condition sécuritaire est ce que vous voyez a accès donc o de la État k'a lajɛ vraiment Mali activiste web TV u bɛ jɔda min na État k'a lajɛ k'i impliqué État k'a lajɛ k'u dɛmɛ État k'a lajɛ u ni fɛn min ka kan État ka u bila u ka droit kɔnɔna la est ce que vous voyez sinon an bɛ image fɛn fɛn sɔrɔ ORTM de don mais ani DIRPA est ce que vous voyez mais k'olu ka image n'u ka fɛnw ta ka diɲɛ mɔgɔ kanu don ka Mali kanu don diɲɛ mɔgɔ armée la sababu ye réseaux sociaux mɔgɔw yɛrɛ bɔlɔlɔ siraw page minnu bɛ ka kɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a sababu ye olu ye n'olu ye sen bɔ ko in na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a kɛli a ma nɔgɔ donc o de la an b'a ɲini an ka État fɛ vraiment u k'a lajɛ ka nin baara kɛ armée c'est national an bɛɛ kungo de don n'i y'a ye farafinna kɛra a fɛ c'est-à-dire mɔgɔ dɔw de wulila ka commentaire kɛ quoi est-ce que vous voyez an ye opération espoir kɛ yan wallahi sarasi min y'a t-shirt sa o don ne y'a dɔn ko non ko sarasiw bɛ web TV mɔgɔw suit sarasi min y'a san o civilement san opération espoir tous fama bon mais a bɛ kɛ cogo di an ka dugawu kɛ je sais que nin vidéo kɔfɛ n dalen b'a la k'a fɔ président a bɛ nin mɛn a bɛ disposition ta imagine an mɔgɔ damadɔ an ka taa a ka ɲi sarasi ale yɛrɛ ka discours yɛrɛ la a y'an tanu kosɛbɛ discours la a ye an tanu na mais an ko k'a kana dan o ma mɔgɔ ko tɛ a kana dan o dɔrɔn ma dɛ ale y'an tanu o dɔrɔn tɛ Sanu Kamara y'an tanu o y'an tanu fo Russie la mais n'olu bɛ taa Russie la pourquoi n'an tɛ taa ale yɛrɛ y'a jira ko a tɔgɔ web télé ni fɛn ninnu ko olu de kɛlen bɛ sababu ye ka Faransi yɛrɛ kɛ est ce que y'a faamu Faransi bɛ ka manamana ko min kɛ k'a da diɲɛ mɔgɔw ye tulo kan bon n'a bɛ taa activiste damadɔ don i ka valise fɛ i n'olu ka taa président ye tagali min kɛ n'a bɛ taa c'est à dire il faut pas que an ka ɲɛmɔgɔw ka maloya n'u ka activiste c'est ce que moi j'ai l'impression quoi u kana maloya n'u ye parce que politiciens bɛ k'a dabɔ de i b'a ye k'a fɔ an jugulamɔgɔw fana b'o de kɛ ni jamana bɛ ka gérer réseaux sociaux ka vidéo manu parce que olu bɛ fɛ de olu k'u ka distance ta o vidéo manu a n'o activiste ka dimi k'u sen bɔ ko in na n'o kɛra olu de sago bɛ sɔrɔ i y'a ye donc kabini waati jan fanga in daminɛ ka n'a bila bi la an bɛ k'o de fɔ a ɲini a ka gɛrɛ an na a ɲini an n'an ka jɛ ka baara kɛ ka na taa yɔrɔ jan Burkina coup d'état min déjouera ni peuple ka bɔli kun tɛ déjouer a ma nɔgɔ u siranna peuple de yan bon n'i y'a ye peuple sera ka bɔ forcément peuple ka leader dɔw ni faamaw Burkina wa activiste dɔw nana sen dɔ la u nana Mali ka sommet ani Burkina u ni anw ye ɲɔgɔn i b'a dɔn k'u nana État ka délégation de fɛ yan n b'a dɔn n b'o dɔn n taalen Burkina n'u ye ɲɔgɔn banna ka ban yɔrɔ i yɛrɛ y'u ye n y'u ye n tɛ fɛ ka n da don n tɛ fɛ ka n yɛrɛ tɛ fɛ ka tɔgɔ fɔ mais y'u ye ne y'a ye olu ka ɲɛmɔgɔw Segu Tunkara kɔnɔ yɔrɔ o tɛ dogo la Segu Tunkara président b'a wele yan Burkina olu de sababuya y'a to an taalen Burkina ani Ibrahima ye ɲɔgɔn ye banna o kɛra donc a jateminɛ imagine aw ni Ibrahima ye ɲɔgɔn ye aw ni Asimi bɛ ɲɔgɔn ye san ayi an kɔni depuis n yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ yan o ma deli ka kɛ fɔlɔ a ma deli ka kɛ a ma fɛn i kɔni n'i tilala i b'a ye y a des militaires qui t'appellent u y'i dɔgɔ an bɛ encourager mais a si cadre formel tɛ et n'a fɔra su tile an bɛ olu tɔgɔ la kuma anw n'olu tɛ se ka sigi anw n'olu tɛ se ka collaborer anw dun bɛ stratégie caman fɔ a bɛɛ bɛ ta a la an compte baara bɛ ka kɛ n'a ye mais au delà de ça u kana jɔ an kalannen de don an mana don ko la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka nin bɛɛ kɛ a bɛɛ ils sont diplômés diplôme bɛ bɛɛ bolo est-ce que y'a bɔ dusukasi de y'an bila communication na est-ce que y'a bɔ ne bɛ jury chercheur fɔ mais master 2 de bɛ ne bolo est-ce que y'a bɔ master 2 recherche droit public la donc an tɛ nkalon da n'an yɛrɛ la mais mɔgɔw mana taa nu vidéo manu n'a fɔ ko an ye mɔgɔ fagala an ma kalan mais Kapo anw filɛ o est-ce que y'a faamu ani aw ka page o
i delila ka est ce que i delila k'a ye k'an bɛ dɔ ka vie privée kan wa an ka sira t'o la i ye mɔgɔ kɔrɔfɔli k'an bɛ an da wa est ce que vous voyez karisa a bɛ nɔnɔmugu de don a fɛ ou bien a bɛ nin kɛ y'an da ye artiste ko kɛlɛ la wa a cɛ mɛ halisa ni danaya ma d'anw kan ne kɔni t'a dɔn danaya bɛna d'an kan cogo min na quoi an ka dugawu kɛ ala ka hakili amina yarabi amara ne bɛ sɔn ka dan sigi an ka bi jɛmukan na ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo vraiment ka aw fo k'a daminɛ Sonko Media Cap Mali Malikura Web TV Kabala TV ka aw fo k'aw barikada a bɛ faso jɔ min na a bɛ cɛsiri min na wallahi ni médaille ka kan ka di mɔgɔ ma médaille ka kan ka di aw ma parce que a bɛ ka baara min kɛ jamana in kɔnɔ c'est-à-dire c'est énorme quoi a bɛ population hakili de sigi i b'a ye État ka kumakan tɛ se ka se yɔrɔ dɔw la aw ka kumakan bɛ se yen yɔrɔ ninnu na aw ka pages bɛ se yen yɔrɔ ninnu na u bɛ mɔgɔw hakili sigi donc vraiment aw wa a bɛ ka nin kɛ a 0 franc contrat tɛ mɔgɔ si ni mɔgɔ si tɛ contrat tɛ mɔgɔ si ani État cɛ fo an k'a fɔ a tɛ ko kalo la on met quiconque de ko kalo la ko nin bɛ d'a ma bilahi a tɛ kalo sa n'i y'a mɛn a bɛ d'a ma o b'a sɔrɔ i n'u bɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ a tɛ est ce que i y'a faamu i y'a faamu i y'a fɔ mɔgɔ caman tɛ d'a la ka bi condition dɔw la ala kelen mɔgɔw y'an dɔn kabini ko daminɛ la u y'an dɔn cogo min na an bɛ o cogo kelen de n t'a dɔn n'i y'a faamu c'est-à-dire a tɛ se ka lakale wa an bɛ dan wa n'i ko i b'a bɛɛ fɔ a ma nɔgɔn dɛ mɔgɔw bɛna miiri ka fɔ ko o fɛn don ka sɔrɔ o tɛ quoi mais ayi mɛ an ka tulonkɛ ka bɔ yen quoi des fois c'est énervant Amara dɔ ye ne wele ka bɔ Ivoire don dɔ la ko ne ma ko Jara ko a ka condition bɛ cogo di Mali kɔnɔna na a n'a ka ɲɛmɔgɔw cɛ ko yala ko mobili b'a bolo yan ko du b'a bolo yan n ko aya i da bɛ ka don ko b'a sara o foyi t'an ni mɔgɔ si cɛ a ko k'olu ka mɔgɔ dɔ bɛ yen du d'u ma ka mobili d'u ma ka crédit k'u kun chaque mois wari fana bɛ d'u ma c'est à dire o de la mɔgɔ caman b'an juru min ta n'u ma yafa deli an fɛ ko ninnu bɛ sara kalo la walahi cɛ o cɛ ko an bɛ sara kalo la kiti b'a ni cɛ walahi kiti b'a ni cɛ u b'a fɔ ko ninnu bɛ sara de walahi n'i y'a fɔ sini lahara i bɛ taa bɔ an na dɔrɔmɛ kelen anw ni autorité ninnu cɛ bilahi dɔrɔmɛ kelen est ce que vous voyez mais kana dan yɛrɛ o hali yɛrɛ a bɛ fɔ ko souvent ko ka rencontre avec la presse anw tɛ wele yɛrɛ alors que a dun tɛ taa anw kɔ quoi a tɛ taa anw kɔ ne delila k'a ye ministre de la communication n t'a dɔn yanni gouvernement ka remanier de wa ou bien a remanier c'est à dire ko u ka acteur de l'information wele wallahi i b'a dɔn u taara média classique traditionnels de wele ne m'an ka mɔgɔ kelen ye a la est ce que vous voyez bon ala m'a ɲini DIRPA fana fɛ DIRPA ka fɛnw bɛ kɛ ne kɔni t'a dɔn ou bien ne de tɛ wele wa ou bien n t'a dɔn ne tɛ an tɛ wele dɛ an kɔni tɛ condition bɛ bɛɛ anw dɔn n'anw bɔra bi mɔgɔw bɛ ɲininka armée aw mana bɔ u b'aw ɲininka ani bon DIRPA ka kow bɛ kɛ an tɛ ye an tɛ bɔ a kalama an t'a dɔn k'a bɛ kɛ bon ne kɔni t'a dɔn quoi ala k'a kɛ erreur dɔ ka k'anw ka communication olu de bɛ se ka vraiment a ye nin kɛ tan a ye nin même nous encadrer est ce que vous voyez bon n'an bɛ taa na guerre kɔnɔ nin communication a ye dan niveau ma a ye dan niveau ma a ye dan niveau ma bon o tɛ kɛ fo don min na ko dɔ bɛ kɛ u bɛ sɔrɔ k'o tigi ta infraction na ka taa n'a ye kaso la cybercriminalité ko cyber mais a ye encadrement k'a la a ye encadrement kɛ an bɛ dugawu kɛ vraiment ala ok ka foli di kanubaga bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn kun sɔgɔlen banna nin wagati la fo ka taa se fɛn fɛn bɛna lajɛ kɔfɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na k'a fɔ k'an ni Amara Sira jury chercheur an n'ale de tun bɛ ka masala actualité minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min k'a to a sigiyɔrɔ la an b'a fɔ a k'an bɛn don wɛrɛ inchallah